Bi ye arabadon ye Ɔktɔburu kalo tile fɔlɔ san 2025 Bamakɔ ni sɛbɛn jabaranin filɛbagaw a ye aw bisimila an ka kunnafoni siriberemanw kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛ na Joyila marabolo ɲɛma a y'a yira k'a fɔ yaasa Joyila na u bolofɛnw ka se ka lakana a kun ye fɛɛrɛ min sigi sen kan n'a bɛ wele ko couvre-feu ko o mɔnɔbɔra ko kura ni kalo kelen ye n'a kan ka daminɛ min ye arabadon Ɔktɔburu kalo tile fɔlɔ san 2025 fo ka taa se min ye jumadon ma Ɔktɔburu kalo tile 31 san 2025 min ye Joyila marabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔ. A y'a yira k'a fɔ min ye nin waati kelen latɛmɛni n'a bɛ wele ko min ye couvre-feu ayiwa ale kɔni bɛ daminɛ sufɛla fɛ nɛgɛ kanɲɛ fu waati n'a bɛ wele ko 0 heure ka taga bila min ye sɔgɔmada nɛgɛ kanɲɛ 6 waati n'a bɛ wele ko 6 heures du matin. An bɛ to ni Mali kunnafoniyaw ye ka kɛɲɛ ni min ye l'école karamɔgɔw ka gɛlɛya ye u ka sarako la. A bɛ k'a fɔ min ye jamana ɲɛmaaw ye sɛgɛsɛgɛli kɛ yaasa maa minnu bɛ ka sara ta k'a sɔrɔ min ye o cogoya ma dɔn maa caman sa olu de ka sara tigɛra. O siratigɛ la a yira k'a fɔ min ye l'école karamɔgɔw caman fana bɛ yen nɔ ko olu ka sara tigɛra. O kelen sa min ye l'école karamɔgɔw ka lafasali jɛkulu caman u kɔni bɛ ka bagabagali ta ka ɲɛsin min ye jamana marabaaw ma. O siratigɛ la minisiri min ka baara bɛnnen bɛ yaasa min ye ka ɲɛda kura di jamana ma ayiwa ni o ye Bakari Tarawele ye. Ale kɔni ye min ye minisiri min ka baara bɛnnen bɛ kalanko ma u ye ɲɔgɔn ye. O siratigɛ la min ye Bakari Tarawele ni ale ye min ye ka baara bɛnnen bɛ ɲɛda kura ka di jamana ma n'o ye ministre de la refondation ye. Ale kɔni y'a ɲini min ye kalanko minisiri fɛ a ka fɛɛrɛ ni dabali kɛ l'école karamɔgɔ minnu bɛ yen ni olu ka bugunnatigɛ sɛbɛn b'u bolo n'o ye récépissés ye a ka fɛɛrɛ ni dabali kɛ min ye u ka saraw ye ka se ka a d'u ma cogoya min na. Niger jamana ɲɛma Abdramane Tiani ale tun b'an fɛ Maliba kɔnɔ min ye tarata don Sɛpitɛmburu kalo tile 30 san 2025 o siratigɛ la a donnen Bamakɔ sa aéroport la min ye a bisikilara Mali jamana ɲɛma fɛ général de corps d'armée Assimi Goïta o kelen sa min ye a sɛnsɛra ka taa min ye jamana ɲɛma yɛrɛ dagayɔrɔ la n'o ye Kuluba ye. O siratigɛ la ani min ye Mali jamana ɲɛma ye u ye maa fila yeli kɛ gundo la. O tɛmɛnen kɔfɛ sa min ye ani jama kulu minnu fɛnɛ nana ayiwa u jɛra ka ɲɔgɔn ye fana kɛ. O bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ min ye général Abdramane Tiani ye ani min ye kunnafonidilaw fana kumana nka kile fana t'olu ni kɔfɛ sa min ye Niger jamana ɲɛma min ye seginkɔ ye a ye o sira ɲini. O siratigɛ la min ye général Assimi Goïta ye a dara kan ka taa bila min ye Bamakɔ pankurun jigi kɛnɛba la n'o bɛ wele ko aéroport international Modibo Keïta Sénou o de kɛlen sa min ye Niger jamana ɲɛma ye Abdramane Tiani a seginna ka taa Niger Niamey. Mali minisiri ɲɛma ni o ye général division Abdoulaye Maïga ye ale seginna ka bɔ min ye l'Amérique jamana na a donna Bamakɔ tarata don Sɛpitɛmburu kalo tile 30 san 2025 tilefana t'o donnen kɔfɛ. Tumana min na sa n'a sera min ye Bamakɔ pankurun jigi kɛnɛ na min ye marabaa jɛkulu caman n'o ye minisiri caman ye olu taara kunbɛn fo ka taa se min ye Bamakɔ ayiwa ale ye maire-ba ɲɛmayaso maaw ma olu fana taara kunbɛn. A bɛ ye k'a fɔ min ye Mali minisiri ɲɛma ye a kun taara New York min ye diɲɛ tɔnba ka lajɛba min bɛ kɛ san o san o tako 80 na a kun taara min ye Mali yɛrɛ tɔgɔ la a kun taara min ye AES yɛrɛ tɔgɔ la yaasa min bɛ AES jamanaw fɛ ka se ka o lase diɲɛma ma cogo min na. O siratigɛ la min ye minisiri ɲɛma ye l'Amérique jamana kɔnɔ ani maaba caman ye ɲɔgɔn ye fo ka taa se fana maliden minnu sigiyɔrɔ bɛnnen bɛ l'Amérique jamana ma ani olu bɛɛ lajɛlen ye ɲɔgɔn ye. A selen Bamakɔ tarata don sa Sɛpitɛmburu kalo tile 30 san 2025 min ye sifinnakaw bɔra i n'a fɔ ko kɔnɔkulu yaasa min ye ka taa u ka nisɔndiyaw yira ka ɲɛsin min ye an ka minisiri ɲɛma ma. A bɔra ka laseli minnu kɛ diɲɛ tɔnba Nations Unies ale lajɛba kɛnɛ kan ni o ye u ka assemblée générale ye. An bɛna an ka kunnafoniyaw kun cɛ ni kɔkan kibaruyaw ye. Afrique du Sud ka lasigiden min bɛ Faransi n'u b'a wele ko Sinati Metawa ayiwa a yira k'a fɔ ko ale salen kɔni yera min ye Faransi dunanjigiso dɔ duguma ni o ye hôtel ye u bɛ dunanjigiso min yɛrɛ wele ko Yacht. Ni kɔni kɛlen sa min ye kunnafoni di kun fɔlɔ k'olu kɔni y'a yira k'a fɔ k'a bɛ komi a bɔra min ye étage 22nan na ka bin duguma
nga u kɔni y'a yira k'a fɔ min ye sɛgɛsɛgɛliw kɔni dayɛlɛla nin ko in a kungun n'a ɲɛɲɛ u ka se ka bɔ dɔn ɲɔgɔn na cogoya min na. Min ye Faransi fo ka taa se Afrique du Sud jamana maaw ma olu kɔni bɛ wuli ka jɔ la yaasa nin ko in a ka se ka ɲɛdɔn cogo min na. Congo RDC finitigilakaw ka kiirisoba bɔra ka kunnafoni di tarata don min ye sɛpitɛmburu kalo tile 30 san 2025 o y'a yira k'a fɔ min ye Congo Kinshasa ale yɛrɛ jamana ɲɛmaakɔrɔ ye ayiwa ko ani a si kaso de ka kan. O siratigɛ la min ye finitigilakaw ka kiiritigilamaw ye u kɔni y'a yira k'a fɔ ko teliyara u ka fɛɛrɛ ni dabali kɛ min ye Joseph Kabila ni o ye Congo Kinshasa jamana ɲɛmaakɔrɔ ye k'u ka teliya ka a mite sɔni a ka boli ka bɔ jamana kɔnɔ. U kɔni y'a yira k'a fɔ jalaki min tan bɛ ka ɲɛsin a ma o de ye a ye kɛlɛ kɛ cogo juguya minnu kɛ ka adamadenw fagacogo jugu la min ye binganni walew ye ale ni janfa o n'a ɲɔgɔn caman a si kaso a kan ka o de kɛ. Ni ne bɛ dan sigi bi an ka kunnafoni sintelemaw na aw ni ce aw ka ɲɛmadali a n'aw ka kulomajɔw la aw k'an bɛn donna nataw la.